Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala kasegi herala dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro benondo diye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Kabeni baraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, aux États-Unis, il y a trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. Mais où est-ce que tu ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 10 wolofila 36 75 ngo 98 10 wolofila 36 45.
filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye novembre kalo ale tile 19 san 2024. Aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Sɔgɔmada in na vérificateur général ale ka sɛbɛn min dira jamanakuntigi ma sefa wari miliyari 19 ko o majɛko kuma bɛ a la. Vérificateur ko dɔw sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na, dɔw dira kiiri tigilamɔgɔw ma, dɔw dira min ye cour suprême yɛrɛ ma. Sɛbɛn a kɔni dira jamanakuntigi ma, nka baaraw olu kun daminɛnen don. Wolomasiri tabaw olu ye u ka ɲɛfɔli kɛ kunu ko ni Ala sɔnna ma Segu, Moti, San ani Baɲangara ko basigi ko a bɛna na a la tile 2 in kɔnɔ waati nataw kɔnɔna na. Colonel Major Sulemani Danbele ale y'o dantigɛli kɛ kunu. Prytanɛ maakɔrɔw olu ye wulikajɔ kɛ yaasa ka dɛmɛ ta sa ka don Prytanɛ yɛrɛ ma. O baaraw olu kɛra min ye Général Kansayi ye ale tun bɛ o ko kɛnɛ kan. Farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ sa an ka sɛgɛw bɛ jouer bi. Aw ka nin sen in ta bɛɛ bɛ ka billet ɲini dɛ, o kuma mun bɛ yen? U b'a fɔ ka taa aw yɛrɛ bɛ fɛ ka taa jouer ninnu kama. Aya, Ala ka a ɲɛ k'a d'a ma comme qualification sɔrɔla ka ban. Coupe d'Afrique in fana na n'Ala sɔnna ma wula fɛ an na jaabi tɔw di parce que sɔgɔmada in na an y'a ye k'a fɔ balontanbaw ma kɛ ten kosɛbɛ parce que équipe caman qualifié no ka ban. Ɲɛ bɛ Comore la a bɛ n'a fɔ ale fana ni Madagascar kun karilen no ɲɔgɔn na. Gabon ale ni Centrafrique fana tun bɛ ɲɔgɔn na. O balontanw kɔni olu dɔw kɛra. Nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na. Amara, i ni sɔgɔma. Keba, i fana ni sɔgɔma. A bɛ bi don in dɔn wa? A t'a dɔn dɛ. O de ye tiɲɛ ye. Don tɛ wele don na dɛ. 19 novembre. Keba 19 novembre kan k'a to maa caman ka i miiri k'i taasi. 19 novembre a don fɛn caman fɔra dɛ. E ɲɛ tɛ photo la Jani kɔnɔna na yan. Modibo Keyita photo bi yan. Musa Traoré photo bi yan. Alpha Omar Konare photo bi yan. ATT photo bi yan. Ibeka photo bi yan. Jɔnwuna photo bi yan. Nin kan ka maa waaju de. N'i taara an ka baarakɛdaw la i bɛ mɔgɔw photo dulonnen ye. A kɔrɔ karisa i bɛ k'i ni tanni dɔrɔn de kɛ. Don dɔ la i fana photo bɛ nɔrɔ yen. O kɔrɔ k'e fana ta kɔni k'o banna. Amara n'an sɛgɛnna ɲɔgɔn dakolo ja la an n'an ɲɛsin sɛbɛ ma. Keba n'aw kulera fo k'aw daw fara an na tila k'aw daw tugu an na tila ka ɲɔgɔn faamu. Min da ka d'an na n seginna a kan o don ko baw yɛrɛ dama a ye ɲɔgɔn gun sulu kɔnɔ o ka fisa suruku donnen aw kan. Foyi tɛ Mali kisi malidenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni kelenya sabati. An bɛ nin fɛn fɛn na nin bɛɛ kɔrɔ ye ko waati tɛmɛ a bɛ kɛ Ala de ta ye. Maaw bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn de koyi sinon Ala tilara a ka baara la o. N'i y'i sigiyɔrɔ lajɛ k'i kun kɔrɔta k'i ka kogo lajɛ maa minnu ni maa minnu fɔr'i kɔ i yɛrɛ fana ye maa yɔrɔ minnu kɛ ka tɛmɛ i ka tila k'i yɛrɛ lajɛ i ka maaw lajɛ i bɛ ko caman faamu. Keba diɲɛ don o don Ala bɛ maa waaju. Diɲɛ don o don. Ayiwa nin tɛ sɔgɔmada in na cadeau ye dɛ, nin ye 19 novembre nin ka di Amara ye dɛ.
ale kɔni ne ka to nin kumaba ninnu na ta k'an fa ni ba ne nin dɔrɔn don o don an y'a f'a ɲɛna yan ko an fa dɔ banna ko o t'ale ka sira ye ko les vieux là les emmerdés an y'an ta to ala ma koyi ala ka mɔden di yɛrɛ fana ma i fana ka se k'a dɔn k'a fɔ ko anw fana faw ye dɔ kɛ jamana in bi tan an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye u k'u hakili latigɛ maaw kana hali siran diɲɛnatigɛ la ni fɛn o fɛn kan ka kɛ waati min o bi kɛ nka Mali bɛ to a ka maliya la dɛ Mali bɛ to a ka maliya la don dɔ la mɔgɔw b'u sigi k'a fɔ ko a ja ko Asimi tɔgɔ dɔ delila ka tɛmɛ yan a bɛ fɔ don dɔ la yan ko ja ko Sogɛli tɔgɔ dɔ ye premier ministre Maharu Danbɛlɛ ninnu ta tɛ ka fɔ nin yan Zumana Sako ta tɛ ka fɔ nin yan Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Amara sigi n yɛrɛ ma o sɔn bolo tɛ Ala fɛ maaninfin i da y'i garisɛgɛ ye nka maa min ko k'a tɛ magan kɛ Ala tɛ ɲɔ susu maa ye dɛ sɔgɔma in na an n'an ka kɔɔri don an ka kɔɔri anw ka nafa anw ka sɛnɛkɛlaw ka sɛgɛn k'a fɔ anw ka kɔɔri sɛnɛnaw ka sɛgɛn anw ka degun anw ka kɔɔri de bi ta ka taa kɔ kan k'a kɛ ka baara kɛ diɲɛma fɛ ka tila ka n'a feere anw yɛrɛ ma Amara n ye ɲininkali kɛ komina maaw y'u ɲininka ni m'a fɔ commandant aw t'a dɔn aw tɛ seguka ye anw seguka b'a dɔn komina na komina maaw n ko nin bɛɛ la o kɔɔri joli de bɛ don aw fɛ yan ko olu wa ko kɔɔri kɔni Mali kɔɔri kɔni tɛ don olu fɛ yen ne ko mun na ko Mali yɛrɛ bɛ kɔɔri ba min sɛnɛ ko sigiyɔrɔma 100 o 100 la ko kelen de yɛrɛ bɛ to Mali kɔnɔ yan o yɛrɛ fana ani Burkina b'o tila dɛ Amara i b'a kalama ko waati dɔ la Mali anw bɛ taa gari sa Burkina halisa ni ma fili yɛrɛ an ka mɔgɔw bɛ gari sa Burkina parce que fɛn dɔ bɛ yɛrɛfiniko la minnu bɛ girin na don o don an k'an ka finiw don dɛ an k'an ka nin don dɛ an k'an ka nin kɛ tan i b'a kalama ko 100 sarada la 80 ye Burkina fini ye fɔlɔ i b'an ka faama caman parler na yan fini tɛ dɛ n'an k'an bɛ k'an yɛrɛ fɛ an k'an ɲɛsin baara de ma kumaba ninnu vraiment an ye dɔ kɛ u la Amara fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ bi anw ka jamana kɔɔri yaasa an ka se ka nafa sɔrɔ a la fo an yɛrɛ k'a bayɛlɛma an fɛ yan iziniw an bɛ se ka olu sɔrɔ an ka sanu tɔnɔ mun bɛ sɔrɔ ni an mago bɛ izini na an bɛ se ka an ka sanu tɔnɔ kɛ ka izini sigi izini nafa Amara a ti fɔ ka ban i bɛ baara di izini sigira yɔrɔ yɔrɔ i bɛ baara di o mɔgɔw ma kɔɔri kolo o bɛ se ka bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan tulu bɛ se ka bɔ kɔɔri la kɔɔri nugulema yɔrɔ in aw bɛ min ye jɛman in ale bɛ se ka kɛ fini Amara an kana taa yɔrɔ jan yɛrɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ maaw bɛ baara mun kɛ an fana ka taa o sira fɛ an bɛ se ka yiriwa cogo min bi n'o tɛ 100 sarada la kelen ka to anw fɛ yan kɔɔri la kɔni tiɲɛna an solila an ma taama dɛ nafa foyi t'an ka kɔɔri sɛnɛ na parce que an ka sɛnɛkɛlaw bɛ sɛgɛn min kɛ a bɛ tila ka taa kɛ fɛn wɛrɛw de kana feere an ma bi jamana bɛ se ka yamaruya ta maa bɛ yen n'o bɛ kaso la u bɛ se ka fini suguya 3 dilan olu ye n'a y'u ja u bɛ se ka bulama k'a la u bɛ nɛrɛ k'a la n'a y'u ja u bɛ binkɛnɛma k'a la o fini 3 bɛ se ka dilan olu ye kalanso fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ sanfɛ fo dugu ma ekɔliden teni bɛ se ka daminɛ kabini jardin d'enfant fo don min na aw ka tubabukan fɛn in tɔgɔ ye di
o do bi mun du kungulo la ta toju wa taji de a tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn ye toji olu bɛɛ bɛ se ka dilan an fɛ yan Amara armée ka fini bɛ se ka dilan an yɛrɛ fɛ an ka kɔɔri la Amara n'an t'o si fɛ yɔrɔ jɔsilan a b'a fɔ o ma ko serpillère ani torchon ani serviette an bɛ se ka nin bɛɛ dilan an fɛ yan i b'a kalama ko an ka jamanaw kɔnɔna na farafinna an fanfɛ bolo jamanaw la CEDEAO la n'i bɛ taa di ni bon vous on subi seulement n'i bɛ yaala n'i donna hôtelu kɔnɔ Amara n'i ye serviette ta ka lajɛ Indonésie Dubaï Turquie i b'o olu de ye serviette ni serpillère kan n'i taara yɔrɔ la dɔrɔn i k'a ta dɔrɔn i ka serviette ta i k'a kala n'anw sera k'o sigi an damini jamana nu serviette ni serpillère na an bɛ se k'olu sɔrɔ an yɛrɛ ka kɔnɔnataw an bɛ se k'olu sɔrɔ mouchoir fana an bɛ se k'o ɲuman dilan baara de bɛ di mɔgɔw ma ten cogo la o ka fisa an k'an ka kɔɔri sɛnɛ k'an ka sɛnɛgɛn kɛ ka taa tuguni maaw fɛ yen olu de b'a fɔ an b'a san nin san sɔngɔ in na ni kɔɔri ma ɲɛ san min fura yɛrɛ t'a la sɛnɛkɛlaw ta ye dimi ye tulu mun bɛ dilan kɔɔri kolo la bagan dumuni bɛ dilan kɔɔri kolo la o usine minnu b'an ka jamana kɔnɔ Amara k'olu kɔkɔrɔma don k'u dɛmɛ ni musaka ye fanga fana k'a taw sigi parce que minnu y'a daminɛ i b'olu de la nisɔndiya k'olu dɛmɛ ni a ye ne bɛna fɛn dɔ f'i ye a bɛ sɔn k'i dabali ban dɛ i b'a kalama ko kɔɔri kolo bɛ se ka kɛ brochette ya e m'o dun fɔlɔ dɛ on en mange kɔɔri kolo a bɛ kɛ brochette ye Amara baara de bɛ anw ka fan bɛɛ nka k'an to ɲɔgɔn dileki kan sama ni ɲɔgɔn sen sama in na Amara jo b'a la kɛba jo t'a la don o don a jani bi ci dɛ f'an ka sɔn ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn sigi ni anw sera k'an ka kɔɔri 100 sarada la 60 yɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan jateminɛlikɛlaw ko k'o bɛ bɛn dollar wari miliyari 15 de ma san kɔnɔ e bɛ taa i bolo jan jɔn ye tuguni e bɛ t'i bolo jan min sɔrɔdasiw olu ka fini b'a la ekɔlidenw ka fini bɛ a la serpillère torchon mouchoir i b'olu bɛɛ lajɛlen dilan i yɛrɛ fɛ yan usine na usine min n'i ka sanu tɔnɔ b'a d'i ma i b'a baara kɛ san o san min ye dollar wari ye i bɛ nin sɔrɔ a la miliyari 15 Amara a kɛminɛnw bɛ yen a fɛɛrɛ tigɛbaaw b'an ka jamana kɔnɔ yan bayɛlɛmali bɛ nana k'an ka jamana kɔnɔ baara bɛ sɔrɔ don o don an ma jɛn n'a ye an sɔnna an ma sɔn o bɛ dɔgɔya sɛnɛkɛla yɛrɛ fana dɔ bɛ se ka fara a ka sɔrɔ kan sabula a ka kɔɔri bɛ ka don a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o tɛ n'an tora club de soutien ni partisan na ka taa yɔrɔw fa don o don an yɛrɛ k'a jateminɛ kɛ i bɛ ka tile la minnu tun bɛ yan u bɛ mobili ta an bɛ sa i bɛ ka nɔfɛ an bɛ sa ATT nɔfɛ ni Alpha tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen o club n'o fɛn minnu sigira ni san laban ninnu Amara olu kɛlen don ma munumunu tuguni ka dileki yɛlɛma bi n'u bɛ ka taa ɲini kɛ yan dayirimɛ club minnu sigilen don minnu bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na minnu bɛ kunkariliw kɛ minnu tɛ ko foyi ɲini k'a faamuya an ka jamana kɔnɔ olu k'u dayirimɛ sɔrɔ an bɛ se ka nin dilan an bɛ nin kɛ tan an ye ninnu ka mɔgɔ ye an ye karisa ka mɔgɔ ye a bɛ ka mun de ɲɛ anw yɛrɛ ye bi n'an m'an ɲɛsin baara ma foyi tɛ yen min tɛ Mali kɔnɔ nka maa minnu b'a fɛɛrɛ dɔn minnu b'a baara kɛcogo dɔn n'a y'olu bila kɛrɛfɛ k'a kɛ mankancilaw tali ye k'a kɛ dayirimɛcilaw tali ye k'a kɛ club de soutien ye k'a kɛ amiw ye k'a kɛ naɲininaw ye walahi aw tɛ foyi sɔrɔ ni nimisa tɛ baara dɔrɔn o de bɛ jamana in bɔ Amara ni y'anw ka ne kunu kɛba tun bɛ e kun tɛ yan ne ni arabu dɔw ye baro kɛ u ɲɛji de bɛ ka jigin ja anw ma foyi yɛrɛ daminɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ n ɲɛ b'an ka ba kɛrɛ 2 la i tɛ nin diɲɛ jamana si la ko capitale kɔnɔ ba kɛrɛ 2 foyi dilannen t'a kɛrɛ 2 la o ye baara de ye aw bɛ kule samiya mana funteni mana se taa yɔrɔ t'aw la aw ka badabolo lajɛ
a si aménagé tɛ mɔgɔ talen no so jɔ a la so sugu jumɛnw mɔgɔ bɛ se ka ni lafiya dɔrɔn jumɛn fiɲɛ bɔyɔrɔ bɛ Bamakɔ fan jumɛn fɛɛrɛ jumɛn bɛ ka sigi siniɲɛsigi yɛrɛ kunbɛli kama Amara n bɛ ka kɔɔri de fɔ bi kɛ ni mɔgɔ nana n'a ka fɛɛrɛ ye i bɛ bila kɛrɛfɛ i bɛ wuli k'i jɔ i bɛ kuma fɔ ka sɛgɛn i t'i lamɛn mun fɔlɔ bɛ fɔ jɔnni ka mɔgɔ don jɔnni b'a kɔfɛ a bɛ bɔ mini a kɛra cogo di denmisɛnnin joli bɛ yen bi k'u bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na an yɛrɛ ka maliyɛnw u n'u ka fɛɛrɛ ɲamancɛ sira fɛ kuranko sira fɛ baarasɔrɔ sira fɛ yiriwali sira fɛ n'u bɛ munumunu salo fo k'u ka samaraw tigɛ u bɛ taa n'a ye jamana wɛrɛw la parce que mun ɲininkali bɛ kɛ jɔnni ka mɔgɔ don a bɛ bɔ min a bɛ se ka mun kɛ ne y'a fɔ yan n ko u ka fɛɛrɛ sigi maliyɛnw bɛ t'u yɛrɛ kungo fɔ yɔrɔ min jamana ɲɛmaa yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ ka ko ta yɔrɔ min na k'a lamɛn ka jaabi di u ma jamana tɛ bɔ nɔgɔ la ni mɔgɔ ma da ɲɔgɔn na dɛ ni anw sigara bɛɛ la ah ouais c'est petit c'est qui ah non nous on le connaît pas il faut le dire de partir a ka projet an tɛ se ka mais a ta k'a di technicien ma maa bɛ na ko n bɛ se nin na ni min ko k'ale bɛ se ka Mali kunu k'a fɔ n na a d'a ma kɛ a y'a ka fɛn lamɛn fɔlɔ mais n'aw tɛ mɔgɔ lamɛn aw tɛ mɔgɔ bisimila aw tɛ fɛɛrɛ tigɛ degun bɛ mɔgɔw kan baarakɛbaliya bɛ yen kɔngɔ bɛ mɔgɔw la mais mɔgɔw bɛ se ka to cogo di ko u b'u sigi o la mɔgɔw tɛ sɔn o ma o ayi jamana mara kɔrɔ de ka na ni fɛɛrɛ ye ka mɔɔw bɔ degun kɔnɔna na o de la ne b'a fɔ n ko minisiriw ma u ka bɔ bureau kɔnɔ président ye danaya dɔ de den e kan k'e de bɛ se nin baara in na nin yɔrɔ in na ne bɛ bureau kɔnɔ e bɛ bureau kɔnɔ an bɛ se ka mun ɲɛnabɔ mɔgɔ bɛ n'an sɔrɔ bureau kɔnɔ donc kɔɔri filɛ nin ye bi hali n'a ka di jamana in ye anw bɛ degun min kɔnɔ bi Amara an bɛ se ka an ka sanu min bɛ produit u m'a fɔ ko 60 de don wa u tɛ 60 tonnes de kɛ wa Mali bɛ se ka réquisitionner sɔrɔ ko k'a ta k'a kɛ jamana ta yɛrɛ an b'a ta k'an faso jɔ ni a ye n'an ye wari sɔrɔ an b'a lasegin u ma parce que mɔgɔ caman tɛ réquisitionner in fana faamuya état d'urgence ou état de truc mana décréter jamana mago mana s'i bolo min ma a bɛ taa minɛ o kɔrɔ tɛ k'a ta don a bɛ baara kɛ n'a ye n'a tilara a bɛ i ka fɛn segin ma sanu tɛ se ka kɛ k'o bɛ bɔ anw fɛ yan k'anw tɛ foyi sɔrɔ la k'anw ta ye k'an sigi dɔrɔn k'o lajɛ ninnu ye baaraw de ye hakili jagabɔ kan ka kɛ ninnu kan wa Amara Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan maliyɛn minnu bɛ yen n'u bɛ nin baara ninnu dɔn n'u bɛ nin cɛsiri ninnu na n'u tɛ ka lamɛn n'a dusukasi min ka na dɔw faga ka dɔw kɛ fatɔ ye o de ka ca i b'a kalama ko baraji dɔ tun bɛ se ka dilan Mali kɔnɔna na yan Kenye baraji san 2 baara tun bɛ ban a bɛ dɔ bɔ an ka kuranko la a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ɲininkali de bɛ ka kɛ jɔnni b'a kɔfɛ qui sont derrière est-ce que tubabuw dogo bon e bɛ cogo di mun de b'a ko kɔfɛ mun de bɛ yen a ka fɔ a tigi ɲɛna bɔ karisa vraiment an n'aw tɛ se ka baara kɛ mais jamana t'a don maa minnu bɛ na baara kɛ c'est-à-dire temps tɛ di mɔgɔ ma i ka lamɛn o de ye problème ye cɛ maa ti maa minɛ k'a b'a kɔnɔ dɛ i b'a minɛ k'a y'a fɔ de an ka jamana sera yɔrɔ min na an ka baara ɲini ka di denmisɛnninw ma Amara walayi ni mɔgɔ bɛ baara la u bɛ sara sɔrɔ hali Facebook ka yɛlɛli u t'a temps sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ baara la u bɛ sara sɔrɔ u kan ka taa baarakɛyɔrɔ la don o don u bɛ daga sunɔgɔ joona jamana bɛ yiriwa siniɲɛsigi espoir bɛ don mɔgɔw la baara bɛɛ tɛ fana k'a fɔ ko an wulila bi an y'a ɲɛnabɔ sini ayi nka fɛɛrɛw a ɲɛbila baaraw olu dɔw ka daminɛ mɔgɔw ka olu ye n'o tɛ ni e bilalen don ko dɔ kunna e tɛ foyi ɲɛ dɔn a la e t'a ɲɛɲini e tɛ se ka se ka baara kɛ e tɛ se ka se ka fosi kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ sinon président ye fɛɛrɛ min tigɛ kɔsa in na sanuko la a ko an da ye ne tɛ nin tubabu tɛ ka jɔn a la fɔ nin u tɛ ka wari sara nin ye hali australien ninnu b'a fɔ nin ko k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u jo t'a la k'u bɛna wari sara e bɛ mɔgɔ ka jamana kɔnɔ e ka hakɛ e b'o ta ale ka hakɛ e ni mɔgɔ wɛrɛ b'o tila a bɛ t'o tigi jufa kɔnɔ o tɛ taa faso kɛsu kɔnɔ k'e k'o sara e ko ayi ko jamana ka t'o ɲini o fɛ contrat dun tɛ jamana n'o tigi cɛ ko an k'an sigi ko parce que k'olu ye tubabu ye olu k'o kan n'an ka jɛ n'o ye u minɛna ka bila kaso la sa u tɛ ka kan wɛrɛ fɔ nin yan u b'a sara o hali bariki bɛ Mali ka wari sara parce que
mino u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ u ye min kɛ a tɛ bɛn a tɛ kɛ diɲɛ jamana si la wa an b'a ɲini Asimi fɛ a k'a teliya a kana ni raffinerie in fana ye an ka sanu kana bɔ ka taa ten sinon Konate n'a ka maaw bɛ maa minɛ ba la dɛ jan kɔni dalen don dɛ n'i ye Mali bɔ sira de ta ni sanu ni wari ni lulu ni marijana ye Amara maaw bɛ ka wari de cɛ k'a kɛ wagando kɔnɔ ka bɔ n t'a dɔn u bɛ ka bɔ n'an ka wari ye kun min na o ou bien nin bɛɛ ye le 28 janvier labɛntɔ de ye don o don douane mɔgɔw b'a f'i ɲɛna an ye mɔgɔw minɛ et puis tellement dɔw ja ka gɛlɛn u b'u ɲɛsin aéroport ma ka taa aéroport baarakɛlaw fana cɛ an ka baara ɲini koyi an ka baara di mɔgɔw ma koyi an ka mɔgɔw bila u ka hakɛw kɔnɔna na sinon aéroport baarakɛlaw kɔni bɛ taa mɔgɔ ka wari minɛ yɔrɔ min k'a b'a la passer ma parce que barge b'ale bolo ale tɛ contrôler o baarakɛla kan ka sɛgɛsɛgɛ a bɛ joli sɔrɔ kalo la a ka faso kanu bɛ degré jumɛn na n'o tɛ ni baara bɛ yen a b'a ɲɛma yɛrɛ denmisɛnninw b'a dɔn k'a fɔ ko baara bɛ yen e ɲɛna ko an bɛ taa meeting kɛyɔrɔ de la ne ta ye n ka baarakɛyɔrɔ ye i bɛ choix kɛ meeting ni baara cɛ o fila kɔni tɛ taa o fila tɛ sɔrɔ dɛ e sen bɛ bɔ meeting na dɔ bɛ bɔ meeting fana jama na voilà et puis ni baara yɛrɛ bɛ kɛ meeting kɛla yɛrɛ tɛ meeting organiser parce que ale yɛrɛ bɛ kɛ baara la maa maa bɛ sɛbɛ la i se k'i ci bila o n'a ɲɔgɔnnaw ma waati bɛɛ ni kɔni n t'a dɔn a bɛna nin cadeau di maa min ma bi sɔgɔmada in na cadeau kɔni filɛ nin ye an k'an cɛ siri an ka baara kɛ an ka baara ɲini ka di mɔgɔw ma an bɛ ka kalan minnu yɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka bɔ o taasiraw la an ka baara ɲɛ yira an ka mɔgɔw la tubabukan fɔlaba ninnu livre ba sɛbɛnna ninnu recherche scientifique ninnu philosophe ninnu scientifique ni juridique ni lettre ni fɛn ninnu a caman de sigilen don chômage la an ka bolola baarakɛlaw dilan an ka maçonw dilan an ka karodalaw dilan an ka sojɔlaw dilan an ka safukɛlaw dilan an ka électriciens dilan an ka baarakɛlaw ɲini minnu bɛ siniɲɛsigi baara kɛ an ka denmisɛnw dege o la u ka bɔ degun kɔnɔna na denmisɛnnin fila bɛ yen u ye DEF u ye bac sɔrɔ u y'a fɔ ɲɛna ko u y'u bila ka taga sɛnɛ na n ko wala yɛrɛ école régionale de kɛ n ye tɔntɔn ni daba ye don o don i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko ne bɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna wala n'a ye dugukolo di ne ma a tɛ journal lamɛn don o don mais i bɛ se ka to nin na tan cogo di don o don kuma misɛnnin baden n'i ko n ko ka ban ayi o bɛ ta ka kɛ i n'a fɔ bon n'a sugunɛ aw dun ko mɔgɔw k'o hakilina fɔ nka e mana fɔ ko ko n ko cɛ bɔn y'a ye aw ka ca an m'a fɔ a ɲɛna ko mɔgɔ tɛ mais ala ka hakili ɲuman d'a ma Mamadou Sangare k'an b'a fɔ min ye Mohamed Kulibali ye an b'a fana fɔ k'a wale ɲuman dɔn an b'an kɔrɔkɛba yɛrɛ fo yan n'o ye Sako ye Sori Sako an b'a fɔ Canada ka laseliw n'a ka bilasiraliw la Amara an ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan an k'u ɲini an ka na n'u ye u ka n'u faso baara minnu bi yan ni fɛnw b'u bolo n'u bɛ se k'a kɛ ne m'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛnw d'u ma dɛ nka u ka u lamɛn min b'u bolo u k'u ta k'u lamɛn n'i y'a tigi lamɛn n'a a ko ko nin ni o se tɛ i b'a fɔ ɲɛna vraiment karisa nin de se yɛrɛ tɛ jamana ye nka mɔgɔw bɛna don o don f'u yɛrɛ donna jabɔw ni fɛnw na k'a yira k'a fɔ k'u bɛ se n'an m'olu lamɛn o fana tɛ bɛn dɛ nin ye sɔgɔmada in na cadeau ye n t'a dɔn kebaba bɛ nin di jɔnni ma di yɔrɔ t'a la fɔlɔ ayiwa cadeau kɔni filɛ nin e fan fɛ Amara an ka sɔrɔ ka segin ka na. Ayiwa an segira ka na an ka kumaso kɔnɔ n'o ye Jani kumaso ye ka bɛɛ fo ko kura ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fasoden ɲumanya ale ni fasodenya ka bɛɛ lajɛlen fɔ a la bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ de kan ala ka hakili ɲuman d'a ma bɛɛ ni kelenya ala k'o sabati an ka ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲan faamu
min ye an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ala ka o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye bi tile ala k'a timɛ ko ɲuman d'an ma ala ka hakili ɲuman ni fasodenw hakili ala k'o di an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma yaasa an ka jamana a jɔrɔnan bɛ maaw la bi ala k'a nɔgɔya ala k'a nɔgɔya ala ka an yɛrɛ kɛ kɔma ɲɛnamaw ye ka fara an ka ɲɛmaw fana kan olu fana ka tilennenya ni laadiriya sira ta jamana a bɛ se ka bɔ a ka degun olu kɔnɔna na cogo min na n'an bɔra yen wolomasiri tabaw ka kuma lase la n'o o ye colonel major Sulemani Danbele ye ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo diripa ale ɲɛmaaya soba kɔnɔna na min ye colonel major ye a ko ko baara minnu kɛra o ye tali kɛ jamana dɔ bɛ se ka fara halisa a lakanani kan ko fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tun bɛ armée bolo k'a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ 3-4 ye yɔrɔ dɔw la samiya min bantɔ filɛ nin ye fana ko ni ala sɔnna a ma u ni dugudenw bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye malotigɛw ni ɲɔtigɛw ye olu bɛ se ka kɛ cogo min na a ko ko armée k'a daminɛ octobre kalo in kɔnɔna na sa ko min ye baara mun kɛra sa kunnafonidilaw ye a ko k'o la belebelebaw ko o kɔni ko dɔ de farala a larawulili kan armée ka wuli ka taa Bamaji wale ni ɲɔgɔnwale kabaw ɲini ko octobre kalo in k'a ye tali kɛ o la kosɛbɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ 17 u y'o de kɛ ka ɲinini kɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa lakana ale bɛ se ka na cogo min ye armée ye ko waati dɔw la kɔni jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw ni Bamaji wale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw u kɔni kun sera k'u bɔlɔ don yɔrɔ dɔw la armée ale ye wulikajɔ kɛ sa yaasa ka se ka o bɔlɔbɔli baara kɛ colonel major ko fana ko min ye degun ye degun dɔw kɛra min ye o ye k'a fɔ nin waati na u bɛ t'u meleke jamanadenw na dugu jukɔrɔmugu u y'olu fana yari fan caman fɛ yan'u k'u kɔ don wa ko o ko n'u bɛ wulikajɔ kɛ sa f'u ka o maaw de bila ka taa fɔlɔ bingali minnu bɛ yen sa n'o kɛra bingali yɛrɛ 4 ɲɔgɔnna armée ale wulikajɔ kɛ o la yaasa ka se ka lafiya don dugudenw ma Bamaji wale ɲɔgɔnwale kɛbaw ko maaw k'u hakili to a la k'a yira k'a fɔ nin waati in na sa u bɛ ferekeli caman kɛ u bɛ bayɛlɛmali caman kɛ min bɛ dugudenw yɛrɛ maaw ta kuma dɔw la min ye armée ale kɔni sera ka 10 ɲɔgɔnna fa min ye jan 10 ɲɔgɔnna o fana dara armée ɲɛ a sera ka wulikajɔ kɛ o la laɲini ani sɛgɛsɛgɛli jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ fana o y'a to sa u sera ka u ka wulikajɔ belebelebaw bali kunnafoni sanuman dili u ma ani ka baara kɛ jamana ale marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko dɔ farala o kan sanji o tun ye ko dɔw gɛlɛya nka o ma armée ka wulikajɔ bali dɛ u ye wulikajɔ kɛ colonel major Sulemani Danbele ko samiya bantɔ min filɛ nin ye k'u bɛna dɔ de fara u ka wulikajɔ ni u fanga ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko ni ala sɔnna a ma min ye k'a daminɛ Segula ye ka taa se san ma Moti ale ni dɔngɔnɔduguw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko ni ala sɔnna a ma ko don nataw la ko maaw bɛna yɛlɛma ye kow la ko ani kalo nataw la a ko fana ko nka ko min kɔni bɛ yen bi n'o kɛlen don ko ye o de ye dugu jukɔrɔmugu ye u b'o don sa k'o kɛ ka maaw fa min ye sugulataalaw ye dɔgɔjɔlaw ye o fana fɛɛrɛw armée bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ o fana na colonel major Sulemani Danbele ko k'olu tɛ se ka fosi kɛ nin waati in na wulikajɔ ni cɛsiri la min bɛ taa jamanadenw kɔ koyi ko fo dugudenw k'u faamu u k'a dɔn k'a fɔ ko armée ale de y'u dɛmɛla ye ale de bɛ se ka taa n'u ye bɛn ni kelenya kɛnɛ kan maaw kana kibaruyaw dogo armée la armée bɛ se ka fɛn minnu kɛ ani n'u bɛ se ka jɛ ka fɛn minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni sigilen don bi armée bolo maaw ka balo bɛ yɔrɔ la sa ni sumanw ni danni minnu kɛra olu tigɛli u bɛ se ka lakana cogo min na jamana fan 14 fɛ colonel major Sulemani Danbele ko wolomasiri tabaw kɔni kalikan don k'a fɔ ɲinan min ye baara minnu bɛna daminɛ dugudenw u k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka kɛ olu de kama kibaruya sanumanw o ka se ka di baara ale bɛ se ka to sen kelen kan cogo min na lafiya n'o o ɲininen o bɛ se ka na cogo min na dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na duguw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Baɲangarakaw fɛ yen bingali dɔ kɛra Kenje ale bɛ Baɲangara mara la maa 6 ɲɔgɔnna dugudenw na olu kɔni bolila ka bɔ o sigiyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la karidon a yera k'a fɔ ko jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw olu kɔni nana duurokaw olu fɛ yen Kenje commune kɔnɔna na dugudenw b'a la kali cogo min sa min ye foro kɔni ye u taara bi olu kan u y'a sɔrɔ maaw kɔni bɛ foro la nka min ye Bamaji wale ɲɔgɔnwale kɛbaa ninnu ye u ye maaw bali dugudenw kɔni olu ye duuru don fiɲɛ na ka taa ni u yɛrɛ ye Prytanée militaire de Kati ale école kɔrɔw olu ye u ka laadala lajɛ min bɛ kɛ sa san o ta ko 6nan o kɛ ka dɛmɛ k'o ta k'o don sa min ye Prytanée ale yɛrɛ ma baara in a kɛra sibiri tɛmɛnen
a ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo Prytanée kɔnɔna na sa o ye général de brigade Fagima Kansa ye ale yɛrɛ min ye Prytanée promotion fɔlɔ maa ye ale fana kɛrɛfɛ u ka maa mafalen caman tun bɛ généraux ale ni Wolomasiri Taba ɲɛma caman bala tun bɛ katikaw fɛ yen don in kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ka ɲɛsin Prytanée ekɔlidenw ma yaasa k'a kɛ sababu ye u bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min ka hakilina falen-falenw kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ donbolow kɛra kɛnɛ kan kalandenw olu dɛmɛna ekɔliso in yɛrɛ fana a bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na min ye Prytanée directeur ye ni o ye Cheikhna Amala Bayala ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in diyara ale ye kosɛbɛ sabula ɲinan ta u y'o sigi ko maa minnu bɛ Prytanée sɔgɔma dondo san 40 tɛmɛnen na ko in ye tali kɛ o kan o ko in kama sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Prytanée militaire yɛrɛ ye a kɔni dayɛlɛla san 1980 o y'a sɔrɔ ninnu fila si tɛ yan anw ka Segu ta sa don Cabral minɛli sa don on s'en va là a tɛ se ka nin baro bɔ dɛ anw fana bɛ nkalon tigɛ ni nin ye cɛw ko Prytanée san 44 o ɲɛnajɛ ko ye jagoya ye wa min ye numéro matricule laban ye Prytanée na bi o bɛ maa min bolo o ye 2696 ye o b'a yira k'a fɔ sa ko Prytanée kɔni bila kɔnɔ tɛ vérificateur général ale tun bɛ jamanakuntigi fɛ yen nin kalo in tile 14 min ye Sama Alhamdu Babi ye a n'a ka maaw ka sɛgɛsɛgɛliw k'a taara bɔ majɛ min kan o bɛ taa se CFA wari miliyari 19 ma jateminɛliw ye baara kɛ min na sa o ye sɛbɛn 50 ye 50 in o ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ olu kan min ye vérificateur ye a ko a bɛɛ lajɛlen kɔni ye salon taw ye dɛ keba aw b'a dɔn n'aw tɔgɔ b'a la ou bien o m'aw wele fɔlɔ de maa kana fɔ m'aw wele fɔlɔ parce que baara ma ban dossier 50 de do 37 o bɛ tali kɛ musaka ko la musaka minnu ni majɛ yera olu la min ye 4 ye o ye baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman o bɛ se ka sigi sen kan cogo min 8 vérificateur yɛrɛ ka laɲini y'o ye 7 o b'a a la sa o kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ye ka kɛ ni faso nafolo ale yuruguyurugu na ale dunni ko nasiraw ye vérificateur général ko 9 kɔni bɛ yen olu y'o bila ka taa parquet la n'o ye cour suprême parquet 16 bɛ yen olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bolo 2 bɛ yen nin waati in na olu bɛ instruction na o kɔrɔ k'olu mɔgɔw bɛ ka lamɛn min ye 3 bɛ yen olu ka kiiri o kan ka kɛ kiiri ye vérificateur général ko k'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ko 5 kɔni bɛ yen bi olu talen no di procureur ma olu ka se ka u ta n'u bila fo la ko min ye 33 in ye procureur min bɛ pôle national économique et financier kunna ale ye 32 o ta o la k'olu sɛgɛsɛgɛliw k'o daminɛ o bɛ tali kɛ musaka ko min na ani majɛ min b'o la kelen b'o la sa a ka parquet a kɔni bɛ k'o sɛgɛsɛgɛ k'o kumaw lamɛn a ye kelen bila ka taa a tilalen ka baara la ka taa n'o ye cour suprême kɔnɔna na min ye kelen wɛrɛ bɛ yen procureur de la république min bɛ tribunal de grande instance commune 3 kɔnɔna na u y'o bila ka taa yen kelen wɛrɛ fana bɛ yen juge min bɛ yen sa ni o bɛ tribunal commune 3 tribunal kunna o ko bɛ o bolo ko min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye keba ko maaw de bɛ taa maaw ko fɔ olu fɛ yen dɛ dénonciation wari dunna an ka baarakɛyɔrɔ i bɛ taa n'a daluya ye ko o de caman kɛra san 2023 kɔnɔna na vérificateur général ko o papier ninnu na sa 33 in na min ye section de compte ye cour suprême ko u y'olu bila ka taa ye dɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na procureur olu ka wulikajɔ yaasa ka se ka musaka ninnu ko jateminɛ o bɛɛ lajɛlen fana u y'o di cour suprême maaw fana ma tuguni sɛbɛn 9 bɛ a la bi min ye cour suprême yɛrɛ ka parquet ye sa parquet général min bɛ cour suprême na o b'o bolo 16 bɛ yen olu bɛ chambre bolo n'o olu ye sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔw ye 2 bɛ yen o bɛ instruction na min ye 3 bɛ yen o kiiri olu kan ka kɛ vérificateur général ko nin sɛbɛn bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa nin b'a yira k'a fɔ ko jamana kan ka wuli k'an jɔ dunko juguya ni yuruguyurugu a ɲɔ ɲɛlen don hali bi maaninfinw jogow ma se ka falen min ye faso nafolo ye dɔw ɲɛ tana ye o ye k'a mara k'a ɲɛ ka se ka baara k'a la k'o kɛlen don degun ye fan caman fɛ min ye vérificateur général ye a k'a tɛna sɛgɛn o de la jamanakuntigi a y'o fo k'o waleɲuman dɔn ko sabula o kɔni kɛlen don ka kɛnɛ bila u ye dɛ k'u ka baara kɛ ale tɛna maa bɔ bolo la a tɛna maa wele ni maa min y'a ta
ina ti yɛrɛ ɲɛfɔ yaasa ka se ka i bɔ a la cogo min na o de la jamanakuntigi yɛrɛ y'a f'u ye k'u k'u jija malikura hakilina min bɛ yen u ka baara kɛ n'o ye yaasa degun min b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka ban cogo min kaba 2023 in san jumɛn kun don Amara 2023 ye san jumɛn salon na sini ko de don a y'a sɔrɔ anw ma na anw yɛrɛ tile don aw ye 2023 dɔn fɔlɔ n ko kuma la 22 septembre to ka yɛlɛma ale fana est ce que a ma yɛlɛma salon ni y'anw yɛrɛ tile wa min ye a warimisɛnw n'a tɔw ye keba wula fɛ an bɛna n'an da don la k'o fɛsɛ yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na CNT kɔnɔna na baara min bɛ CNT maaw bolo u ye sɛbɛn caman kɔni sigi sen kan nka min ye CNT ye balimaya baaraw ni teriya baaraw ka taa se wasabulon wɛrɛw ma sa ko u y'o baara kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la sa yaasa u ni jamana wɛrɛw bɛ se ka baara kɛ cogo min ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye n'ale ye CNT ɲɛmaa ye a n'a tɔɲɔgɔnw u kɔni ye jɛkulu sigi sen kan min bɛna n'a to CNT ale ni wasabulon caman bɛna baara kɛ Maliki Jaw yɛrɛ ka fɔ la ale taara diɲɛ fan o fan o jamana maaw ko k'u b'a fɛ u ni Mali CNT ka baara kɛ o la sa a bɛ fɔ ma sa ko groupe d'amitié parlementaire ko o sigili baaraw u y'olu fana fɛsɛ zein min ye CNT e ko coopération internationale ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko ta nasira la wasabulonko la ko caman bɛna sigi sen kan yaasa an ka dɔ fara an teriw kan maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka dɛmɛ an n'u ka se ka jɛ ka baara kɛ segukaw fɛ yen kalata sɛbɛn ale larawuliw bɛ sen na hali bi ko nin waati in kɔni na sa Segu gouverneur ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Sebugukaw fɛ yen min ye yen ye maa 170 olu kɔni ye yɛlɛmali yɔrɔ ɲini min ye maa 180 ye olu ko k'u tɔgɔ olu tɔgɔ bɔ o kɔrɔ k'olu ti balo la dɛ radiation muso in da ɲɔgɔn ko don a ko k'olu jɔsira ka bɔ lisi la min ye maa 144 ye ɲinɛkɛra olu kan n'o ye o min ye a yirala sa k'a fɔ ko baara in kɔni bɛ ka kɛ waati min Segu bi ko maa wulilen don k'u jɔ ka taa ko ɲɛɲini yaasa u bɛ se cogo min na k'u tɔgɔ sɔrɔ kalata sɛbɛn kan Mɔptikaw fɛ yen ɲɛfɔli bɛ sen na yaasa cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na musow ni denmisɛnw olu welelen don Mɔpti jamajɛkulu tɔnw fɛ fasodenw ka tɔnw min ye Mɔptikaw b'a la cogo min Jene Baɲangara Douanza Bankas Koro a baara kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna min ye général de brigade Abbas Kɔkɛ Danbele ni ale ye Mɔpti gouverneur ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ cɛfɔ ni kanbɛn kunna n'o ye Wage ka maaw ye olu fana taalen don yen baara in kɔni k'a kɛ kun ye min ye sa ka to sen na ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ cogo min na sa fo ka taa se janvier kalo ale tile fɔlɔ ma musakaw ONIFAM ale kɛlen don k'i bolo don a kun yaasa baara ninnu ka se ka kɛ chrétien denmisɛnnin minnu bɛ sangaw fɛ yen olu ye joli di kɛ min ye église chrétien évangélique maaw ye catholique ani évangélique ko olu kɔni kari tɛmɛnen sangaw fɛ yen min ye maa 50 ɲɔgɔn joli bɔrɔ 50 ɲɔgɔn na u sera k'o di san dɔgɔtɔrɔsoncinin maaw ma wulikajɔw kɔni kɛra sa yaasa ka maaw wele u ka se ka na kɛnɛ in kan sangaw kɔni k'u bɔra koyi maaw nana ka na u joli di kiba wa n'i ma farati ka taa joli di yɔrɔ la olu fana bɛ to k'a fɔ ko mɔgɔw joli man ɲi ni bana b'i joli la u t'a minɛ dɛ ayi mɛ ne kɔni ye min f'u ye ni ne ye n joli d'u ma kuma o kuma b'a fɔ ko sanusi kelen de bɛ yen ne b'a fɔ ne tɛ sanusi fɛ dɛ a ye na ni biyɛn ye aw bɛ ne joli ta aw bɛ sanusi de di ne ma kiba an taara ko bɛɛ k'a lajɛ ko maaw k'a to k'u ka caman bɔ n ko caman bɔ tɛ problème ye nka a bɛ ne de tɛ sanusi de minɛ a bolo sanusi joli a y'a yɛlɛma k'a kɛ biyɛn ye walima betarafu u dabilenni olu bɛɛ ka fisa u bɛ n joli bila a nɔ na joona kiba n jɛ sanusi ni n den kelen ni o ti maa jɔ dɛ n ko dɔw mana tila u bɛ ɲɛnamini n'an bɔra yen an bɛ taa sisan sa Asa Bajalo minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale kɔni bɛ munumunu salo la sa yaasa min ye a ka plateau technique ye olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min tiɲɛ don Kanamu yɛrɛ fana ka conseil d'administration bɛ yen bi an na tila ka maa bila ka taa yen min ye kibaw ka kuma ye nin filɛ nin ye ko musow k'olu labɛn min ye bange kɔlɔsi kow ye k'u dege o la
ani u kana dasi olu bɛ ɲinɛ k'a fɔ dasili ye fan fila ti Assa Badialo dasili anw yɛrɛ bɛ dasi n'a ma hakili to a n'aw ka jarilen tɛ dɛ minisiri ko musow u y'olu kalan yaasa u bɛ se ka nin baara ninnu kɛ cogo min baara kurumu karila kunun ko n'o ye novembre kalo tile 18 ye médecin colonel Assa Badialo ale yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na a kɛrɛfɛ sa min ye musow denw ani du minisiri n'o ye Mariam Mayiga ye n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la maa minnu bɛ sa ni olu ye dɛmɛjɛkulu ye hinɛta nasira fɛ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen bolomina minnu dira maaw ma sa olu kɔni bɛɛ lajɛlen yaasa u ka se ka bange kɔlɔsi ni cɛnimusoya kow la bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi ani baadɛmɛ dasili ka taga da musow ka bɛ se ka ban cogo min o baaraw o kiti minnu dir'u ma sa a taara se fo sefa wari miliyari 1 ani 100 ma min ye USAID l'américain olu y'u bolo don u kun ka se ka musaka in di UNFP ale fana ye dɔ di ani Mali gouvernement yaasa musow olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min